An bɛ don min na i n'a fɔ sisan lakanabaliya o kɔni kɛra sababu ye ka maa ba 86 ale ni maa 550 bɔ ɲɔgɔn kɔ ka olu wuli ka bɔ u sigiyɔrɔ la lakanabaliya kama. O maa ninnu na maa ba 31 ani ni maa 388 olu bɛ Bajangara mara la, maa ba 30 bɔ ɲɔgɔn kɔ olu bɛ Bankassi mara kɔnɔna na. Maa ba 25 ale ni 550 olu sigilen bɛ Koro mara kɔnɔna na. Ninnu maa ninnu na musolakaw ale ni sifilakaw de ka ca u la, wa u bɛ diɲɛ degun bɛɛ lajɛlen de kɔnɔna na. Wa caman cɛw kɔni taara k'u to se foyi t'u ye u bɛ k'u ka denbayaw balo cogo min na u b'a ɲɛfɔ an ye. Mayimuna Serenbe, an ka ale lamɛn. Ne tɔgɔ Mayimuna Serenbe, an sigilen bɛ Koro. Kɛlɛ ni tiɲɛniba de las'a ma. An kɛ bolila a bɛ san 3 ou bien san 4 bɔ. An de jɔlen bɛ ni denmisɛnninw ye. Sisan ne ka denmisɛnninw u taara foro de la, den 5 de bɛ ne bolo. Mamadu Sawadogo lakanabaliya kɔni kɛra sababu ye k'ale bɔ Tinbiri dugu kɔnɔna na, nka bi a sigilen bɛ Koro yan nɔ a bɛ ka bololabaara dɔ kɛ a dayirimɛ nɔfɛ. An ka village ye Tinbiri quoi, an kun bɛ bololabaaraw kɛ yen nɔ, an b'an débrouiller yen nɔ komi sisan jamana ni gɛlɛyara kɛlɛ ni kama ne kɔni nana n bɛ ka débrouiller dɔɔni dɔɔni quoi, i m'a ye voilà. Umu fana tun bɛ senɲɛgɛnw ni kunkolo dilanw kɛ waati min na lakana tun bɛ yen u ka dugu la, nka bi a ka baaraw bɛɛ lajɛlen tiɲɛna a bolo. An kun bɛ an ka dugu la, kɛlɛ de y'an bila ka na yan nɔ. Ne kun bɛ an ka dugu la, ne kun bɛ senɲɛgɛn ni jabuda ne kun b'o de kɛ, kunkolodigi ne kun b'o de kɛ. Mais sisan n y'o bila, n nana yan nɔ n bɛ ka kalan dɔɔni dɔɔni kɛ, an ye kalan jɔ parce que o se tɛ n cɛ. N'an taara kalan fan fɛ kunnafoniw y'a jira k'a fɔ ko kalanso 200 ale ni 76 ale ni 6 olu de datugulen don Bajangara, Bankassi walima Koro maraw kɔnɔna na. Salif Jakite ale kɔni ye kalanden dɔ ye nka bi bi na a bɛ ka bololabaara kɛ n'o ye tailleur ye. Donc an ye kalali ni école kalan ɲɔgɔn fɛ, n bɛ dɔɔni kɛ école la, n bɛ dɔɔni kɛ kalali fana na. Welewelekan min bɛ ne bolo ka ɲɛsin jamana ɲɛmɔgɔw ma, u k'u hakili to an denmisɛnninw ka kalanko la. Dugu jɛko 20 musolakaw de bɛ tile bɛɛ ban yaala la walasa u bɛ se ka dayirimɛ sɔrɔ cogo min na baɲumankɛtɔnw fɛ. Bɛɛ lajɛlen hakilina de ye nin kɛlɛ in ka se ka ban walasa bɛɛ lajɛlen ka segin i nɔ la. Tijani Wederawogo, VOA Bambara, Koro.